ala koliman don dɔ ye n'i nana ka taa i ma foyi kɛ n'i taara foyi tɛ foyi kɔ o la tumani bɔra jeliso kɔnɔ jeliden don koratigi don koratigi den don a ye foyi sɔrɔ n'o ma kɛ kora ye wa a ma foyi baara ni kora tɛ a ma foyi yira ni kora tɛ excellence monsieur le premier ministre don min na an fa Sidiki bɛ bi o don jamana y'i jɔ a kɔrɔ o don jamana y'i cɛsiri o don jamana y'a k'u ta ye a ma kɛ i tile la nka a kɛra i ɲɛna bi ala y'a kɛ e ni Asimi tile ye binin don ka se bi ma e président aw ka ciden ministre de la culture a ye siɲɛ 2 kɛ a bɛ na i tɔgɔ la a bɛ na président tɔgɔ la o ma e bali ko ni i nana i nalen kɔ bi tun tɛ i ka programme an y'a f'i ye i sɔnna ko Mali ye danbe jamana ye k'i b'a kɛ a b'a fɔ don min bari bɛɛ b'a dɔn a bɛ baara kɛ programme de la nka an ye nin fɔ a ye a ko k'a sɔnna a b'a kɛ n'o kɛra jeliw bɛɛ tɔgɔ la ala ye micro kɛ ni garijɛgɛ an b'o foli las'i ma an tɛ sɛgɛn tumani ko ɲɛfɔli la a balola jeliya de ye a sara jeliya de ye nin tasi bila a bɛ kɛ mun kama bi faamaw ko ka Mali refonder ministre de la refondation an b'i fo jɔn bɛ jamana refonder malidenw ani minnu kɛra jamana danbe lakanabaga ye n'o ye ɲamakalaw ye dɔ ko ɲamakala ka ɲi dɔ ko a bɛ ka tiɲɛ o tuma min y'a ɲuman kɛ o bintɔ tasi bila ka kɛ an minnu tɛ ka ɲuman kɛ an ka ɲuman kɛ an minnu k'a dɔn ko ɲamakala ye misaliya de ye n'i kɛra ɲamakala ye ɲuman a kɛli o y'i ma diyagoya ye ɲuman fɔli a y'i ma diyagoya ye k'i faso kunna wolo o y'i ma diyagoya ye k'i faso jɔ o y'i ma diyagoya ye n'i ye tumani ye i ye tumani dɔn a ye Mali kan na se diɲɛ jamana kan jamana minnu denw tɛ Mali dɔn nka tumani kama Mali tɔgɔ sera ye Mali seko sera ye Mali dɔnko sera ye i ko ten a ma sa Mali ye a sara diɲɛ de ye a sara farafinna de ye a sara an ka danbe de ye n'o jelikɛ binna an bɛ tasi bila kɛ Amadu Kojo y'a fɔ ye cɛ dɔw bito jama bɛ lafiya de nka cɛ dɔw bito olu yɛrɛ de bɛ lafiya n'i nana i ma kɛ fosi jama tɔɔrɔbaga kɔ n'i sara jama bɛ lafiya nka n'i ye jama ta k'a da i kɔ la ni e yɛrɛ ma sa e tɛ lafiya bi de an b'a bisigi ko tumani lafiyara bari a ye kabila ta a ye du ta a ye furu ta a ye jeliya ta a ye sigiɲɔgɔnya ta a ye silamɛya ta a ye cɛsiri adamadenya ni ala ko de la n'i y'o ta lafiya tɛ fo saya ala ka saya kama lafiya ye bi an bɛ baara kɛ laada kɔnɔ Amadu Kojo tumani ala y'a garijɛgɛ kɛ artisiya ye artisiya bɛ ɲɛɲini de nka maa bɛ wolo jeliya la de a wolola jeliya de kɔnɔ a mɔna ni jeliya de ye a ye jeliya de baara a ma yiri dɔwɛrɛ ni kura tɛ kura bɛ di a bɛnbakɛ ma don min a fɔr'u ye de ni kura mankan tununa don min na o don jabatela ko bɛ ban kura mankan tɛ tunu aw ka so ala ka n'a tunu tumani Mamadu n'u yɛlɛma 71nan ye o denw ye 72nan ye o kama n'a bɛ bɛn ma nin kɛcogo la an bɛ fɛ ka baara daminɛ aw diyara an ye Kojo pendant le programme. Merci beaucoup. Alors, Monsieur le Premier ministre, pardon, avec votre permission, donc le programme s'intitule comme suit. Dans quelques instants, nous aurons donc l'entrée des deux koras de Toumani par ses enfants sous les paroles de Guinée Makan-Kouyaté de la Guinée et Foulemadi Camara du Mali et avec sous les cantates donc de Kandia Kouyaté et de Mawani Kouyaté. Et suivra l'intervention du maire de la commune 3, l'intervention de la famille et Monsieur le Premier ministre, bien sûr, votre intervention. Et ces interventions seront suivies de la projection de documentaires que Toumani lui-même était en train de réaliser. C'est pas fini, mais après les techniciens ont eu le temps de le parfaire. Un documentaire qui parle de son parcours, de ses rencontres que nous allons diffuser pour vous. Après, d'autres témoignages viendront, notamment des proches, et on va retourner avec des témoignages des représentants des fêtières de la culture,
de Cheikh Tidiane Seck qui a collaboré avec Toumani. Et tout le monde le sait que Toumani était croyant, fidèle, religieux. Donc ses fidèles, ses compagnons de mosquée seront là pour témoigner. Et puis on terminera par une projection de témoignage suivie de la projection de compilation de concerts du docteur Toumani Diabaté. Alors donc nous allons partir pour le démarrage de cette cérémonie avec l'entrée des 2 koras de Toumani Diabaté, koras portés par ses enfants, et sous donc les paroles de Djilima de la Guinée, Founemadi Camara du Mali. Les cantates sont assurées par Kandja Kouyaté.
Merci. Distingués invités, en vos rangs, grades et qualités, tout protocole observé. Monsieur le Président,